Donc, Balmao, Amedo, Anga information, Amena doit qu'on a la sa. Il va y avoir un Balmao, ni à 3 jours, depuis le 11, armée malienne avec Ayelene Damne, SIAFAM en direction du nord. Mali armée bi, armée Wagatimna avec un MINUSMA Norobla, à Kalekanye bi, armée avec une bonne décision, que terroriste ko abe ban Mali kono. Mali dugukolo fantan ani nani avec un Mali taille. Barbo, armée keleme ka moyen mi engagé moko chité à dadon nou era kelente. Ou keleme ka moyen mi engagé moko chité à dadon nou era kelente. Ma information mi soro convoi mi mbora ber et convoi mi mbora Tombouctou ki kunda berka. Barbo a convoi ka tia a véhicule blindé ka tia plus de 300 véhicules blindés. 300 véhicules blindés au bado o edugu kelenga anda fe dugu dobe aba kalama olu armée olu ka armée koutru o ka blindé équivalent de 300 o 300 o yanga kele bolo fitin do e bado kay kele bolo fitin do o kele bolo fitin do bo o nyoron chama o nyoron fo 19 nyoron o nyoron 19 GTA mbalmo o de bena wuli ka Mali fantan nani besegere kata terroriste ke armée malienne menata isembla Mali fantan ani nani bela. Donc on connaît là il va y avoir MINUSMA kan qui retire ka bo ber ay janfa la mere ou plana ou bena le 15 de kan le 15 de essayer MINUSMA be kandi armée malienne ma mais aba kalama armée malienne ay Tombouctou quitter assurato ber là ou fle ka terroriste de la wole sisa ou kana armée attaquer terroriste de bora essayer iko konokulu akacha chebidroué kata armée kumbe kubta armée bismillah mais on ma fala mbalmo aux environs de 15 heures il va y avoir muguchi damne armée ka dans un premier temps armée ko non ko avion na wilente avion kele duguma mo munumbe wegri postu doke il va donner femme no be ka chila ni marfa be ka chila na ka grenita il va do au bout de 30 minutes il va y avoir che bidru minana abeida duguma lala ou ka moto djenna ou ka moto tiena ou yoro sur place armée 24 terroristes 24 terroristes armée de neutraliser sur place armée claire neutraliser là mugu kama jo iba e kafo sambe ka kulukulu kaba nyemai o bela Mali armée ko ka progression te jore ko al ni neige be jigi armée ko kale beta armée progressera apigi 500 anaka véhicule blindé ou fait à l'avant-garde véhicule kura nous armée donna ber armée donné ber oui kando ira armée là ko armée ka isigi en folo donc MINUSMA be kan retirer est-ce qu'il y a famu armée donna kunu ber no le 12e oui kan ira armée là ko armée qui sigi ko ni MINUSMA bora be kandi armée ma donc il va ka fo armée kelengi sigi ambe ola kunu terroriste willa tuni kalabenke kubna armée attaquer ame wakati mna kubna armée attaquer tuni balma ngode senfa we wele bla armée de l'air ma wa suranga pilote korotolendo même mi fois balma o pilote be Mali bura be demsenu ne balma nous cité teme 25 à 35 ans nous avion no be avion munu ne ba kale kalu kuma balma ne Mali ka pilote wallahi ñu ye sévaré détermination do bula kabakodo shooter kembalmo ko ni pilote nunu ou ma sortie aérienne ga ta terroriste au bunde ni yoro la anga capitaine min sara ate wakati jambo fa avion crashira musabugu ni yoro la me hommage rendu ko alaka hina la alaka da rosma wallahi il a fait la fierté yakli bora capitaine to ko min sara musabugu ama me fa hélicoptère crashira wallahi amba fu ni yoro la atara wallahi a territoire compound to armée de l'air là obeka fierté dama donc il va ka fo Malika avion de wilaya super tikano flawili terroriste be regroupement na kubna armée kama mais te MINUSMA mare mi kaba ko ay java la mere ni terroriste nana alors que armée malienne ou donner ka ngono ni MINUSMA re bebe fangele mais terroriste te MINUSMA attaquer ou ta armée attaquer ou fam jogo mena ou be MINUSMA éviter MINUSMA be yorom no bo éviter sema be yorom no bo éviter ou nya armée malienne nema balma awa yera yinga cho jumena MINUSMA ani sema
olu sera ka ni sanjanba kɛ bɛr u ni terroriste ma kari ɲɔgɔn na suma deli ka bɔ kabiri ye i b'a dɔn ko janfa bɛ k'olu de ni terroriste bɛ janfa la donc o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ an ye super tigano fila wuli ka terroriste to regroupement na n balimaw taara frappe chirurgicale dɔ kɛ avec des bombes de 200 kilos mais min f'i ye colonne de véhicule min tun bɛ ani moto u y'a bɛɛ de daji est ce que i y'a faamu u y'a mobiliw kɛ ko i b'a fɔ ko nɛgɛkolo tellement que bombardement jugara u ye mobili ninnu tigɛ est ce que i y'a faamu u ye mobili ninnu gosi fo ka dugukolo sɔgɔ a nɔfɛ donc o de la i b'a ye k'a fɔ rebelle o semaw tun bɛna ale offensive min kɛ kunun a tiɲɛna u bolo armée de l'air ye kɛlɛ tiɲɛ u bolo MINUSMA an t'a dɔn a siran kojugu a paniqué kojugu kɛlɛ bɛ ka taa ampleur min na a fɔra k'ale ka to yen a bɛ kan di Mali ma de le 15 yɔrɔ le 15 ma c'est bien mais le 13 de la le 13 est ce qu'il y a faamu donc mardi don de kan ka di armée ma officiellement mais MINUSMA ko non ko armée ka kan minɛ kabiri sisan k'ale bɛ taa MINUSMA ko k'a bɛ taa ko armée ka to k'ale kan in bɛɛ to armée bolo k'ale tɛ le 15 kɔnɔ k'ale b'i senteliya ka taa k'an to quoi donc MINUSMA de filɛ sisan ka armée to kɛlɛ kɔnɔ donc MINUSMA y'i senteliya le 15 mars a ye sen na teliya parce que a b'a dɔn ani terroriste kɛlɛ bɛ ka janfa min kɛ a b'a dɔn bi est ce que i y'a faamu ale ni sema kɛlɛ bɛ ka janfa min kɛ donc MINUSMA bɔra ka kan bɛɛ to armée malienne bolo ka père bɛɛ to armée malienne bolo an bɛ ka min mɛn est ce que i y'a faamu donc o de senfɛ n balimaw i b'a ye k'a fɔ MINUSMA bɔlen balimaw Mali aviation donna danse la tuguni bi an bɛ wagati min na sisan balimaw an ka sukow de bɛ sanfɛla la bi u ko avion bɛɛ k'i reposer ko albatrosiw k'u reposer ko hélicoptère k'u reposer ko drone ko bi ko sukow de bɛ est ce que i y'a faamu olu de bɛna don mouvement na k'a daminɛ sisan na fo ka taa dugu jɛ est ce que i y'a faamu sukow ko ka baara t'olu bolo olu bɛ to sankolo de la munumunu na donc an bɛ ka min mɛn ko sukow bɛ gosili la an bɛ wagati min na bi bɛɛ k'an ka sukow bɛ ka jahanama jigin terroriste kan an bɛ wagati min na bi bɛɛ u bɛ ka taka min jigin u kan bɛɛ ye u tun bɛ regroupement min na nin y'a siɲɛ fila de ye armée de l'air bɛ ka frappe kɛ nin ye armée de l'air ka deuxième sortie de ye san armée bɛ ka terroriste bunte donc u tɛ ka sɔrɔ armée malienne ka kan yɛrɛ la donc aw da ka hakili latigɛ et la situation est sous contrôle balimaw bɛ min fɔ a ye i bɛ k'a y'a tile kɛ a ma se ka don bɛɛ Mali armée ma se ka don bɛɛ mais Assimi tile la Choguel tile la Sadio Camara armée donna bɛɛ ka taa i sigi alors que u ko ko bɛɛ ko terroriste gɛlɛnbaw de bɛ yen u ko bɛɛ ko tiɲɛnikɛla cɛjugu de bɛ yen ko jinɛni de bɛ yen état islamique de bɛ yen armée donna bɛɛ est ce que i y'a faamu armée donna bɛɛ Faransi ka dɛmɛ t'a la MINUSMA ka dɛmɛ t'a la MINUSMA ye terroriste bɛ ka mugu ci armée la MINUSMA ma intervenir armée kelen de ye nin baara kɛ donc a donné dugumamɔgɔ tellement que olu ye baara kɛ sanfɛmɔgɔw ko armée de l'air ko dugumamɔgɔ k'aw reposer sa a ye sunɔgɔ aw reposer vraiment aw reposer a k'aw détendu a ye dumuni kɛ k'a ye anw ni terroristes to ɲɔgɔn na dɔrɔn ko armée de terre an ka blindé an ka infanterie an ka force spéciale armée de l'air ko k'u b'aw fo k'aw ni ca ni baara k'aw tilala a ka baara la k'aw k'a sigi sisan a ye ko tɔ to anw ma an n'u layɛ armée ye baara daminɛ fo sisan est ce que i y'a faamu armée bɛ sankolo de la a bɛ ka terroriste bɔrɔntɔ cogo min na a b'u bɔrɔntɔ ten balimaw ni kɛlɛ bɛ taa ban yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ kɛlɛ bɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ a b'a kalama ko sema ne ma da la n'i bɛna mɔgɔ kelen sɔrɔ sema bolo bɛɛ kɛlɛ bɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ est ce que i y'a faamu ne ma da la n'i bɛna mɔgɔ kelen sɔrɔ sema bolo i tɛna combattant kelen kɛlɛkɛcɛ kelen i tɛna sɔrɔ sema bolo balimaw kɔrɔnfɛ kɛlɛla kɔrɔnfɛla kɛlɛ a bɛɛ bɛna kɛ bɛɛ de la victoire du nord va se décider à partir de Bɛr balimaw an bɛ ka fagali mun da o kan m'a dɔn a tɛmɛ armée de l'air ka frappe o bilan i b'a ye armée bɛna communiquer o la an ka armée de l'air ye mɔnɛ bɔ an na dɛ ko dugumamɔgɔw k'u reposer sisan ko olu sanfɛ kɛlɛkɛlaw ko ka kɛlɛ t'olu bolo ko bɛɛ ka bɔ kɛlɛ la ka a to olu n'u cɛ balimaw o de sen fɛ i b'a dɔn k'an tɛ nin transition sara sɔrɔ a hakili b'a la Moussa Mara ye tagali min kɛ à l'époque Kidal fo n'a débouchera kɛlɛ la balimaw ni avion m'an bolo kɛlɛ tɛ ci an bolo i b'a dɔn ni dugumamɔgɔw ye terrain minɛ sa dugumamɔgɔw mana kɛlɛ kɛ
Mais avion ne peut wuli ka sanfɛla contrôler ni jugu bɛ ka na à 10 km 20 km 50 km ni jugu bɛ na avion ne b'a ye k'u bombarder yan'u ka se duguma mɔgɔw ma. Mais est-ce qu'on bɛ se k'o kɛ ni transition tɛ? Ni transition de y'a to donc anw ka duguma mɔgɔw mana don cogo cogo balo a ye calcul lamɛn a ka hakili sigi. Ni duguma mɔgɔw donna sisan radar min b'an bolo dans un rayon de est-ce qu'il y a bon dans un rayon de 100 km ko ko bɛ ka kɛ a b'a ye est-ce qu'il y a bon avion me wuli reconnaissance là dans un rayon de 200 300 1000 km avion me to munumunu na mouvement fait ni ko ibe cɛw tugu ɲɔgɔn kɔ moto la ni ko ibe cɛw tugu ɲɔgɔn kɔ est-ce qu'il y a bon mobile là i mana fɔ k'i bɛ regroupement de véhicules kɛ dɔrɔn o y'a sɔrɔ avion y'a ye avion b'a ye dɔrɔn u b'u gosi k'u bɔ baara la est-ce qu'il y a bon bon o de bɛ ka kɛ bi donc se tɛ se ka kɛ bɛɛ ma tuguni quoi armée de l'air wulila k'a jɔ couverture aérienne bɛ armée de l'air bolo n'i ko k'i bɛ gɛrɛ bɛɛ la bɛɛ alentour balimaw hélicoptère Mi-35 b'i bɔ baara la n'i ko k'i bɛ gɛrɛ bɛɛ la drone TBD Bayaktar b'i bɔ baara la n'i ko k'i bɛ gɛrɛ bɛɛ la Super Tigano à puissance de feu a b'i lasegin n'i ko k'i bɛ gɛrɛ bɛɛ la balimaw fɛn jumɛn b'i lasegin tuguni an ka Sukoyo o b'i lasegin est-ce qu'il y a faamu a bɛ kɛlɛ ci i bolo donc bɛɛ k'i hakili sigi la situation est totalement sous contrôle donc balimaw an bɛna information filanan na la CEDEAO vient d'être humiliée CEDEAO humilié la Niger kɛlɛ la balimaw i b'a kalama duwawu min bɛ ka kɛ duwawu i b'a ye k'a fɔ duwawu kɛlen don ka CEDEAO minɛ u jigi bɛ Nigéria min kan k'o bɛna ale kɛlɛ kɛ bi sisan mankan de wililen bɛ ko siga bɛ ka kɛ ko Nigéria armée bɛ ka muruti k'u tɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ Nigéria armée yɛrɛ bɛ ka muruti président ma ko donc ko siga bɛ ka kɛ ko coup d'état bɛ sɔn ka kɛ Nigéria la a bi Nigéria président bi da b'a ye sunɔgɔta ye dɛ da b'a ye sunɔgɔta ye e ko k'i bɛna jamana dɔ ci wa tasuma bɛna don Nigéria yɛrɛ la n'u m'u kɔlɔsi ko Nigéria président k'a ka sarasi dɔw bɛ ka muruti donc siga kɛlen b'a la ko n'a m'a kɔlɔsi ko sarasi ninnu bɛ sɔn ka coup d'état k'a la donc o b'a yira Nigéria armée a fɔ ko sen bɔra kɛlɛ la donc Nigéria armée o dɛnna kɛrɛfɛ o tɛna don kɛlɛ la sisan Nigéria président bɛna mun de kɛ Nigéria président bɛna fɛɛrɛ de kɛ ka solution ɲini solution min bɛ kɛ sababu ye est-ce qu'il y'a faamu u ka kɛlɛ i b'a ye k'a fɔ coup d'état tɛ k'ale yɛrɛ la ale bɛna i yɛrɛ de ɲini an bɛ wagati min kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ i b'a ye k'a fɔ Faransi a tɔ Américains ye Faransi abandonné en plein vol parce que Faransi kɛra jolimango de Américains nana calcul jumɛn kɛ u nana ye k'a fɔ ko réellement fura yɛrɛ t'a la Faransi ni Niger population o tɛ se ka jɛ ka baara kɛ Faransi Nigériens u dusukun yɛrɛ de ye Faransi bila Américains filɛ ka mun de kɛ ka ambassadeur kura a lamɛn dɛ pays min n'i y'a ta k'a lajɛ ni mɔgɔw ko k'a isoler k'an ka dɛmɛ tigɛ a la Amérique de filɛ sisan ka ambassadrice kura sigi ko ambassadrice k'a bɛna bila ka taa Niger cɛ n balimaw jamana min i t'a yɛrɛ kɔni ne bolo i b'i ka fɛn fermer o la de i b'i ka frontière tigɛ o la k'i ka dɛmɛ tigɛ mais Amérique ko k'a bɛna ka ambassadrice bila ka taa Niger k'a nommer sisan k'a b'a bila ka taa a France bɛ kule la sisan France bɛ ka kule k'olu bɛ fɛ ka trahir ko Amérique bɛ fɛ ka cunu ye France bɛ mankan na ko vraiment ko ale tɛ ka nin faamu ko janfa bɛ ka k'a la a b'a dɔn Américains tɛ ka sɔn ka kuma gɛlɛn fɔ Niger ma cɛ o ye ko in faamu koyi Américains Mali ye image dɔw y'u la Américains y'a dɔn sisan farafinna bɛ cogo min na ni farafinna murutira bagabaga t'u ta dɛ farafinna mana muruti bagabaga ti farafinna ta fɛn jumɛn de bɛ farafinna ta k'u nɛgɛ k'u bonya ka ko t'u ta la wa Américains filɛ para k'u ka ambassadrice nommer a bɛna taa Niger a bɛ se bi wa a bɛ se sini wa o kɔrɔ ye ko Amérique sen tɛ opération militaire la parce que n'i bɛ opération militaire kɛ i b'a fɔ i ka ressortissants de ka bɔ donc n'olu bɔra i bɛ sɔrɔ ka opération militaire i bɛ engagé mais an bɛ min fɔ halisa Niger ye Américains bɛ ka nin baara min kɛ o si kana to ka Amérique to yen nɔ il faut que Amérique soldats ka taa hali n'o ka sɔrɔ ni Amérique bɛ se ka coopération kɛ u ka uranium dɔɔni d'u ma gagnant na u bɛ se k'o kɛ mais u kana sɔn Amérique soldats ka to yen Amérique soldats man ɲi l'Amérique a beaucoup trop de soldats est-ce qu'il y a faamu au Niger donc u ka fɛɛrɛ kɛ u ka 1000 soldats minnu bɛ yen olu ka rentrer États-Unis mais u kana lien commercial ani lien économique tigɛ ni États-Unis na o bɛ se ka kɛ mais France kɔni u ka fɛn bɛɛ de tigɛ a ka kɛ rupture totale des relations diplomatiques ye a ka kɛ rupture totale ye u k'u yɛrɛ minɛ est-ce qu'il y a faamu États-Unis na u ka ba États-Unis ka fɛn bɛɛ ma an bɛ wagati min na o tɛmɛlen kɔ a ma ban dɛ
ko Union européenne fana Union africaine ko lu ko ku te je intervention CEDEAO tara carte Union africaine fait ku ka mandat duma ko Union africaine ga u yamaria yoro CEDEAO ye je kulu damado o te Afrique be o e farafina woro dugu yanfa o Union africaine ne farafina be tomba CEDEAO de serani est-ce qu'il y a comme Niger kuma yi we vote kaka sigi ke ko no kuma jeni intervention ko CEDEAO ko intervention comme mbu kono ku ka bla ku kana korobo ku mana intervention ke ko mo ta conséquence don ko farafina bena sengé farafina bena toro farafina bena déstabiliser am wakati mo konna la donc il va e ka fo oluta aborama c'est-à-dire Union africaine ko ka intervention boama ale data la Algérie ira data la Tchad ira data la mbaluma wo intervention nge chogodi maintenant intervention ko kuma be Ivoire Alassane Dramane Ouattara Macky Sall peut-être Bénin intervention ko kuma be olu torone da Nigeria se mora la parce que ko coup d'état be songa ke olu ga jamana la balmo ala de flega CEDEAO malo ala de flega CEDEAO malo ala flega CEDEAO se amalo kanaka donc do munu mega ke danga munu mega ke CEDEAO ka u era be ka fofo yongo u era dama taka beala e ba e ka fo CEDEAO o bena fin soro ni na feminti malo e o la Mali jamana barkama ene ni tura Mali la wallahi ba no e ka jamana la jamana ko be Mali déstabiliser ala be ko da ika ko min bi ina Mali ko est-ce qu'il y a fond vraiment ni horola Cheikhou Lassana Kane nunu nga foli be Ousmane Chérif Madan Aïdara Bouye nunu Cheikh Sala Kandialo nunu est-ce qu'il y a fond Mali karamogo ba be ka foli be Mali karamogo an se ka comment on appelle a beto se ka fo vraiment mais karamogo fe be ka do ke ani segu kaw segu farale nyongo nga segu doni baka be farale nyongo u dafale u be ka do minge ko do wi ko ala be ka jabi do ayo be ka barka ko CEDEAO de fora nyongo bi desera kelela kele tiena CEDEAO bolo o de réalité bi ala sago ame vidéo bla information kura munumbe ame kla kana da awma ni yorola ame Fatmata Batuli Nyanfo abeka wulu boli munun ke eskiya famu ne samia ina pour que ka sira la dégager ani ay Madu Doumbia aduna jigi korole minge donc ame Batuli Nyanfo ka ra 12 fo abeka joli minge eskiya famu vraiment pour que balo ni fond da kana gela abeka foli bi assalamu alaikum